da la, n nana, hali n ma ji sɔrɔ fɔlɔ. Sisan midi bɛ fɛ ka se, n b'a kɛ cogo di wa, n t'a dɔn. I n'a fɔ Korika Pujugu b'a ta ɲɛfɔ cogo min na, musolaka caman de kɔni bɛ Koro n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen na, minnu ka baara bɛnnen don soli ka wuli ma walasa u bɛ se ka mɔgɔɲɛji sɔrɔ. Bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko foyi yɛrɛ tɛ taa ji kɔ. Tobili kɔni tɛ se ka kɛ ni ji ma sara, foyi tɛ se ka kɛ. Sunkalo ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ mɔgɔɲɛji laɲini kosɛbɛ adamadenw kan, ka fara o kan funteni o kɔni bɔlen don nin waati in na. Dugu jɛko 20, i mana don Koro bɔlɔnw kɔnɔna na, i taatɔ walima i segimatɔ, i kɔni na bɛn ni maa dɔ ye mun kɔni bɛ ka taa ji ɲini walima a segintɔ ka bɔ ji ɲiniyɔrɔ la. Musolakaw de ka degun ka bon a la kosɛbɛ. Fatumata Napo, an y'ale sɔrɔ orobinɛ da in na sɔgɔma, a kɔni tun bɛ ka ji ɲini a n'a den. A kun diminen don kosɛbɛ, nka a y'a kanu k'an ka ɲininkaliw jaabi. Pasa muso bɛ gɛlɛya min na o Koro yan bi bi kun na, ji ko don, ji ko dɔ b'anw la dɛ, ji tɛ yen yɛrɛ de. An bɛ sun na, sun waga dɔn, mɔgɔ caman de bɛ sun. An bɛ sun denbatigi, an bɛ bɔ yan depuis sɔgɔma fo midi, u b'an seli fana, an tɛ ka ji sɔrɔ. Jiko de b'anw la tiɲɛ yɛrɛ la. O ka jija, o k'an dɛmɛ jiko la. Kamasɔrɔ jiko gɛlɛya walima ntanya bɛ Koro n'a nɔkanduguw la, lakanabaliya fana kɛra sababu ye maa caman wulila u ka sigiyɔrɔw la ka n'u sigi Koro n'a nɔkanduguw la, wa u ka fɔ la o de nana ni jiko gɛlɛya in ye ka na o sinsin. Nɛmatu Ouédraogo, ale kɔni bɔra Burkina Faso ka na i sigi Koro yan nɔ, a n'a den bɛ ka ji ɲini. A ka fɔ la, ale ma deli ka ni ɲɔgɔn gɛlɛya ye jiko fan fɛ. Ne tɔgɔ ye Nɛmatu Ouédraogo. Kɛlɛ ye ne bɔ Burkina ka na Koro. Tiɲɛ yɛrɛ la, jiko problème bɛ Koro dugu kɔnɔ kosɛbɛ. A kɛlen don kamanaganko ye. N'i y'a jateminɛ dugu kɔnɔnaw na, ji feereyɔrɔ caman kɔni datugulen don. O bɛɛ n'a ta, dɔw fana bɛ ka fɛɛrɛ sigi walasa ji ka se ka sɔrɔ ka di maaw ma. Abel Pujugu, ale y'o misali dɔ ye. Ji kɔni tiɲɛ na, a kɔni tɛ ka na, a bɛ to ka na dɔɔni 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 de. Donc an bɛ to ka groupe na n'a ye ka litre 5 ɲɔgɔn bɛɛ k'a la, tuma dɔw la plus de 7 même an b'a k'a la pour que ka se k'u servir, parce que sunkalo in na a ma nɔgɔn, ji foyi tɛ yen. A jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko dugu kɔnɔnaw na, a se bɛ maa minnu ye, caman kɔni bɛ ka kɔlɔnw sin dugu kɔnɔna na, n'an b'a wele ko forage. Dɔw b'a feere, dɔw yɛrɛ b'a kɛ ka di mɔgɔw ma gansan. Tijani Ouédraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.